Halisa Ala k'a ka laɲiniw bɛɛ sabati. Nse somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ yen. I ba dun? Ba bɛ yen. Baasi t'a la kɔni? Baasi foyi t'u la. Nse. Awɔ. I nana i terimuso fɛ yan nɔ? Awɔ, n nana n terimuso fɛ. Ayiwa, n y'a mɛn. Zoli, n bɛ taa n da dɔɔnin. Ni dɔɔnin kɛra, i bɛ yɔrɔ ninnu furan. Kana ɲinɛ ka surɔfana daga sigi dɛ. Awɔ. N bɛ na n da dɔɔnin. Kolo, i sigi. A bɛ cogo di? Cogo la. Zoli, i ɲɛnafin de tun bɛ n na, n tɛmɛtɔ n ko n bɛna bɔ i la kibaruya min b'i da n ka se k'o dɔn. Ee walayi, n ye bi bɛɛ kɛ so kɔnɔ yan nɔ, n ma taa yɔrɔ si, o de y'a kɛ. I dun nana bɔ n na, o diyara n ye kɔni. N ma taa yɔrɔ si bi walayi. Zoli, komi i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ka ban duguna t'i ni ɲɔgɔn cɛ. I ye ne terimuso de ye, i ye ne kanu, ne yɛrɛ y'i kanu. Ni kuma diyara n na, n m'a fɔ ne kɔrɔ yɛrɛ ye. Hali fini minnu ne b'a dɔn, e de b'a dɔw san ka di ne ma. Ne ka studio sɔngɔ ninnu, e de b'a wari caman bɔ. Fɛn misɛnnin caman i b'a san ka di ne ma. O don yɛrɛ, ni n ka cɛ ye ɲɔgɔn ye Buwa, a ye kuma caman fɔ n ye. I b'a dɔn ne tɛ se ka foyi mɛn i kun o kuma la ko n ma n'a ɲɛf'i ye. O don ne ni Puwa yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye, a ye kuma caman fɔ ne ye. Ee Puwa, a ye mun de f'i ye tugun? Kori a m'i sɛgɛn dɛ. Non, a ma n sɛgɛn. Ale yɛrɛ ko ko nin fosi de nege tɛ ne la tan. E n terimuso, Puwa sɛgɛnna ne ka ko la dɛ. N'i ma Puwa jɔlen koko kun na, i bɛ taa jɔlen sɔrɔ yiriw jukɔrɔ miiri dɔrɔn de la. N'i ma to k'i ɲɛ kɛrɛ bɔ a la de. N terimuso, a bɛ ne yɛrɛ kunkolo wuli a la. Ɔn Kolo, e hakilina ye jumɛn ye Puwa ko in na? A y'a fɔ mɔgɔ bɛɛ ye. Hali n terimuso, o y'a kuma fɔ n ɲɛna Gafu. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn la? E yɛrɛ b'a dɔn Puwa ye min kɛ ne la dugu in kɔnɔ ye. O ma dogo e la, e yɛrɛ b'o dɔn. Komi i yɛrɛ b'a kalama, ɲuguɲugu de bɛ wuli ni ɲagaɲaga ye. Ni Puwa kun tɛ, i kun tɛ kɛ ni muso ɲuman ye na. N'i kun lamɔna an kɛrɛfɛ yan tan cogo la, an kun tɛ nin bɛɛ tiɲɛ an dɔ la. N b'i deli, hali n'i t'a fɛ sa, juru kun magaya bolo dɔɔnin. N terikɛ, ni e ko ten tɔ, n y'a mɛn. N'i tɛ ka taa yɔrɔ la, an tɛ te wuli. An ka te wuli, n tɛ ka taa yɔrɔ si. Ɔ, te minɛn ta. Numukɛ. Ça va? Ça va. Baasi foyi tɛ yen. Baasi la kɔni? Alhamdulilayi. Ee, Kalifa i yɛrɛ dun? Kori baasi kɔni t'i la? Non, baasi foyi tɛ n na. Aa, n ko an famana, e ni ne dun tɛ sigi ka caya. Ee, a bɛ kɛ cogo di walayi. A kɛra fama yɛrɛ. N ka tɛmɛ ka na an ka fila fila fɔ. Non, o diyara n ye, o diyara n ye. Ee, numukɛ, nin diyara n ye. Ee, n yɛrɛ n ye nouvelle mɛn. K'an to misiri la, n m'a fɔra k'i bɔra Luka denmuso kɔ. Nin ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. O kɛra. Sinon i yɛrɛ fɛnɛ i kun mɛnna cɛŋanaya la ten dɛ. Aa, Kalifa, i ye tiɲɛ fɔ, o kɛra. I b'a dɔn Luka denmuso in ye denmuso ladamunen ye. Bon, fa fana de ye mɔgɔ ɲɛnama ye. N ye woro bɔ a nɔfɛ. Donc, furusiri ninnu ko yɛrɛ bɛ sen na. An bɛn'o ko ɲɛnabɔ sisan. Awa, an dɛmɛ ni duwawu ye. Bamananw yɛrɛ ɲuman na, aw fana bɛna n ka tulu ta sisan. Non, ni ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ. Halisa Ala ka furu in si bɛn. Ala k'an nafa bɔ a la. Amina. Aa, ne kɔni bɛ kuma kelen f'i ye. Sisan furuko don dɛ. Furu tɛ taa ni dusu ye dɛ. I b'i hakili kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ. E yɛrɛ bɛ sisan denmuso ko ninnu dɔn. Ma i b'u nɛgɛ nɛgɛ denmisɛnninw ko ma nɔgɔ. I k'i hakili to i yɛrɛ fɛnɛ la. O de ka di ne ye. Ayiwa Kalifa, n y'a mɛn. O diyara n ye. Mais ne tun b'a fɛ k'i ɲininka. Ee, i denmuso ko in na kɛ. A n'a bamuso. A kun balila ka tunu. Ne ko a ko ɲɛ yɛrɛ bɛ cogo di sisan dɛ? Ee, numukɛ, ne lemina kɛ. Ee, ba nin yɛrɛ nana ka den ɲini ka dɛsɛ. Ba in yɛrɛ fɛnɛ nana, a taara ne y'an sen don k'an bolo don k'a ɲini ka dɛsɛ. Ne ma kibaruya foyi de sɔrɔ. Ne yɛrɛ kɔni sigilen don ka taa to Ala ma dɔrɔn. Aa, Kalifa, nin ko ninnu de fɔ man di. Sinon, nin ko ninnu bɛ daminɛ kuma min, kuma caman fɔr'i ɲɛna dɛ. E dun b'a dɔn k'a fɔ ni bolo fununa, a tɛ da mɔgɔ si nagala ni bolotigi yɛrɛ tɛ. Numukɛ, ne tɛna n donni da mɔgɔ si de kun. Barisa ni n bolo fununa, a bɛ da tigi, a bɛ da tigi kɔrɔ de. Ne yɛrɛ filɛ bi bi in na, ko in bɛɛ ne de nɔ ye. An bɛ jɛ de sa, an bɛ Ala de deli. Ala ka nin ko in nɔgɔya. Amina. Sira, e dun bɔra nin tile bilen kɔrɔ tantɔ. Aa cɛ na taama ka nɔgɔ e bolo. Ni ne e ta ɲɔgɔnna sɔrɔ tan, a dun ka di ne ye. Taama ka gɛlɛn ne bolo cogoya min na. E Bayini, Bayini yɛrɛ bɛ kuma koyi. Bayini ko ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ tagama. Bayini e yɛrɛ fɛnɛ dun kan ka tagama. Parce que i bɛ ka bonya. I b'a dɔn i yɛrɛ fari kun b'ale la cogo min na nin. Jabɛti tɛ maloya aw mɔgɔ kumabaw ma ani tasɔn. E fana ka tagama da ye sugu taga dɔrɔn de ye. Sira, tagama ka di ne ye koyi. I b'a dɔn ni ne ye dɔɔni tagama dɔrɔn n bɛ sɛgɛn. O de y'a to n tɛ ka n bila a tagama na. Ne ko an denw ninnu baasi t'u la kɔni. O dogo a yɛrɛ fɔra ne ko yan nɔ, Zoli y'a fɔ ne ɲɛna, o kɛra sɔrɔ ne bɔlen de don. Awɔ, ne yɛrɛ bɔra k'a to so yɔrɔ furan na. Ne ko Zoli yɛrɛ dun. Ee Zoli a bɛ yen, a tun bɛ tele filɛ la, est-ce que a dalen tɛ yan? E Bayini, ne ko e bɔra Luka denmuso ka furusiriko kalama. Awɔ, ne bɔra a kalama. Ne cɛ y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna minɛ ko numukɛ min filɛ nin ye dugumala la yen nɔ, ko o de ye woro bɔ a kɔ. Nin semaine yɛrɛ ko furusiri kan ka kɛ. Aa Bayini, denmuso ye mɔgɔ ɲɛnɛmanba de ye. A bɛ mɔgɔw bonya. A fa yɛrɛ fɛnɛ ye mɔgɔ ɲɛnɛmanba min ye Luka ye. Numukɛ yɛrɛ bɛnna muso ɲɛnɛmanba de ma. Ee an bɛ dugawu de kɛ Ala ka furu ni si bɛn. N'o tɛ ni denmisɛnnin kɔni furula denmisɛnninya kɔnɔ ni ni cɛ bɛnna, o ka di kɔlɔkɔlɔ la. Kalifa i m'a ye, ale ka ko yɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo da la bilen dugu in kɔnɔ. I mana taa fan fan fɛ, e Kalifa de da tɔgɔ bɛ mɔgɔw da la, wa bolo ɲɛsinnen don i la yɔrɔ yɔrɔ fan bɛɛ. Ko dɔw filɛ nin ye a kɛ waati la, i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ kun bɛ ka fɔ i ye, mɛ a man di e yɛrɛ ye. O de nana ni nin bɛɛ ye. N terikɛ, n'i ka kuma faamuya. Mɛ Kalifa, n y'a mɛn ko Sori denmuso dɔ fana kun boli la, mɛ k'a tilara kɔ ka segin ka na. O girigara i ma fɛn dɔw fana la. Ee n kun y'a kuma mɛn. Parce que o don n yɛrɛ bɔra Sori fɛ yen. N taara sɔrɔ ko a n'a bamuso taara sugu la ci la. Mɛ ne yɛrɛ ni denmuso ɲɛ b'a la ɲɔgɔn kan. A denmuso kɔni bolila a kun nana. Aa tiɲɛ yɛrɛ la. A ɲuman nana sera a yɛrɛ. N'o nana. Ko denmuso in kɛra sunguru falenba yɛrɛ sisan. Awɔ. N'o nana tiɲɛ la o y'an ka Ala tanto ba ye. Ee n terikɛ. O dɔgɔnin yɛrɛ filɛ ni denmuso dɔ ɲɔgɔn ye. Ala ko cɛ denmuso in diyara n ye. N yɛrɛ fɛ ka woro bɔ a kɔ k'a fɔ. Denmuso in fɛnɛ a selen don a falen don a nin na. Mɛ n b'a dɔn yan ka tɛ mɔgɔ kura don. Mɛ n ma kuma in fɔ mɔgɔ foyi ye fɔlɔ ne ye dɔrɔn tɛ. Mɔgɔ kura don? Mɔgɔ kura don. A bɛ sigida in na? A bɛ sigida in na. E t'a ka mɔgɔw dɔn fɔlɔ? N t'a ka mɔgɔw, an kɔni kumara. Awɔ, an kumara. D'accord. Ee Kalifa, ne kun nana bi ye komi an kun famana. Ɔ an ye fila fila fɔ, n bɛ sira ɲini. Ee n terikɛ, nin diyara n ye trop. An kana fama ɲɔgɔn ma tuguni dɛ. Foyi t'a la. An kana fama ɲɔgɔn ma. Ala sɔnna ma. Sira b'i bolo. N k'i bilasira. Aa n y'a mɛn, o bɛ diya n ye. Ne ko Sira, n ko e ka ko kibaruya dun, kabini i yɛrɛ cɛ fatura ka na se bi ma, e i npogotiginin min bɛ yen o yɛrɛ sera furu ye. I b'a dɔn i fana ye muso denmisɛnnin ye, i ma tɛmɛ cɛlasigi ye. A fɔ tilennasili ma digi e la ten. Aa Bayini, Bayini ni e yɛrɛ tɛ, mɔgɔ si tɛ kara dugu in kɔnɔ k'a fɔ ne ɲɛna tan. E Bayini, a bɛ kɛ cogo di? A bɛ ne yɛrɛ fana kɔnɔ k'a fɔ ko kelasili, Bayini ne yɛrɛ bɛ miiri a la kuma caman. Nka ne dira n ma, ne cɛ ma ka sɔrɔ ne kun ka dɔgɔ. Ne fitinin de dira n ma. A kun ka di ne ye, ne kun ka d'a ye. Mɛ Ala nana ka miniji dɔgɔya. Walayi Bayini, a bɛ fatu don min, a taara k'an negeba de to ɲɔgɔn na. Ni ne ko ne bɛ furu, a ka diya n ye, o de bɛ na ɲɛkɔrɔ kuma bɛɛ. O de la ni ko n bɛ furu, furu nege tɛ don n na. Sira, tiɲɛ na i cɛ tun b'i fɛ. Dugumɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ko aw ka di ɲɔgɔn ye. I cɛ fatuli ni bi cɛ, a bɛ ka taa san 17 de la. Sira, i b'a lajɛ i ka furu. N'i ma furu, i b'a dɔn sɔn sugu bɛɛ de bɛ da i kan. N'u m'a fɔ k'e ye sunkuruba ye, u b'a fɔ k'e tɛ furu ɲɛ. Ne kɔni fɛ, i b'a lajɛ i ka furu, y'a mɛn wa? Bayini, n'i yɛrɛ ko ten, n fana bɛna lajɛ ka furusiri dɔ ɲini. Komi denmuso yɛrɛ sera furu ye, ni o taara, n yɛrɛ fana bɛna lajɛ. I jija o fɛ, nka e ni Luka bɛɛ taabolo bɛɛ ye kelen ye. Kabini Luka yɛrɛ muso banna, A ma muso wɛrɛ furu. I tɛ gɛrɛ a la. E Bayini. E muso na se ka wuli ka se cɛ ma bi o kɔlɔlɔ ma bon. Ee o to n ma. N b'a a ɲɛfɔ a dagawulu teri ɲɛnɛ. O b'o kow ɲɛnabɔ. Ah, ni ko ten. Ne bɛna sira ɲini. Ee. Awɔ. A sera. Awɔ. Wa komi o don i yɛrɛ tun ye n lajɔ an kun ye kuma caman fɔ o don ni joli yɛrɛ sigira an ye kuma camanba fɔ ɲɔgɔn ye ne y'i ka kuma ɲɛfɔ ye mais i ye min k'a la denmisɛnninya la ka tɛmɛ o caman ma hakili la dɛ quoi a tɛ taa i yɛrɛ ka cɛsiri kɔ ne kɔni ne n'a ye kuma caman fɔ a ko ne ma k'a bɛna chance d'i ma. Aa Kolo tiɲɛ yɛrɛ la i ka nin diyara n ye. N'i sera ka kuma a fɛ halisa a bɛ diya n ye kojugu. Komi musow don i yɛrɛ b'u ka kow dɔn a kɔni ka di ne halisa i ka to k'a nɛgɛ i ka kumakan dumanw fɔ a ye. O tɛ baasi ye n'i ko ten komi i y'a fɔ cogo min ko sansi bɛ n bolo halisa n bɛna n seko ni n damayira bɛɛ kɛ walasa k'a laɲina kɔrɔlenw kɔ minnu tɛmɛna an k'olu kɛ ko tɛmɛnenw ye quoi an ka essayer ka avancer ni ko wɛrɛ ye. A ka di ne ye k'i teliya i ka nin ko kɛ ban joona sinon n yɛrɛ o don n y'a ni dɔ jɔlen o bɛ ka kuma a fɛ. Ne b'a dɔn n'a kɛra ji ta u ka ko la dɔrɔn i ta banna. E cɛ o tigi fana bɛ dugu in kɔnɔ yan. Ee o bɛ dugu kɔnɔ yan dɛ. Fo waati in ka cɛ n b'a accélérer o la n bɛ dɔ fara vitesse kan ala sɔnna a ma ci da mana diya mɔgɔ min na jeliw ko ma ba. Cɛ o kelen don. Ouais. Papa tun ye ne wele. Awɔ, a bɛ ne tun y'i wele. I tulo ma jɔ n bɛna min f'i ye. N tɛ segin a kan siɲɛ fila. A kana don yan fɛ ka bɔ yan fɛ. Barisa n bɛna min f'i ɲɛna kuma nafama de don. Awɔ papa n y'a mɛn. Ɛɛ i b'a dɔn i ka woro tila kɛra ka ban. Dɔgɔkun wɛrɛ furusiri bɛ kɛ. Dugu ni mɔgɔba bɛɛ da donna la. Wa i dira mɔgɔ min ma. An ka dugu ni mɔgɔ ɲɛnamaba dɔ de don. Ɔ a dun san denmisɛnninw filɛ aw t'aw ka ko daminɛ fo ni aw donna furu la. N dun t'a fɛ ka kulankulan ko foyi mɛn nin kuma kɔfɛ. Wa i terimuso kirikaraw min bɛ tɛ kun i nɔfɛ du kɔnɔ yan n tɛ mun dɔn n tɛ fɛ ka mɔgɔ si nɔfɛ yan bilen. Et puis i k'i don waati dɔn i k'i bɔ waati fɛnɛ dɔn. Wa i bɛ fini minnu don i k'i fini don cogo changer. Hali cɛlamɔgɔ minnu bɛ to ka na i nɔfɛ n tɛ mun dɔn n tɛ fɛ k'olu si ye yan bilen. Ɔ n dun dalen don a la ni furu nin na i b'i somɔgɔw kunna wolo furu nin na. Barisa n ka bonya b'i kan. Awɔ papa n y'a mɛn. I hakili latigɛ n b'i kunna wolo nin ko in na. I ye lamɔ min di ne ma n ma ɲinɛ o si kɔ n b'i kunna wolo. Ayiwa n denmuso n'i y'o kɛ o bɛ kunkɔrɔtaba de di ne ma an ka sigida la yan. N'i y'a faamuya ka ban i bɛ se ka wuli ka t'i ka baara la. Awɔ. Non, i yeli diyara ne ye trop. Ni n ko ne yɛrɛ tatɔla la aw ka so tan. Ne ma f'i ɲɛna taa n fɛ ka sɔrɔ i ma ne wele wa? Bon Masi i b'a kalama toujours fɛ ko kuma in de don quoi. Ne tun bɛ fɛ an ka sigi ka kuma. Minnu tɛmɛna an k'olu kɛ kɔfɛ kow ye. Ne yɛrɛ b'a dɔn ne ye minnu kɛ an ka denmisɛnninya la tiɲɛ yɛrɛ la a ma ɲɛ. Ne de sababuya la i bolila. Mais ne bɛ fɛ an ka nin bɛɛ de to yen. An k'an ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hali n'o don sa e man ka bɔ ka sɔrɔ i ma ne wele e man ka taa n fɛ yɛrɛ ka sɔrɔ i ma ne wele. Ne y'o f'i ye. Mais an b'a kɛ sufɛla ye. Mais cogo si la i kana taa an fɛ yen ka sɔrɔ i ma ne wele. Est ce que i y'a faamu? Ok problème t'a la. Sisan ka mɔgɔ de ci ma ou bien k'i wele de avant ka départ. Ne m'a fɔ k'e ka ne wele wa? Ou bien e m'o faamu ne?